بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كرو بمن ما فوني تلي بس تلي غانا تلي ما غان إيه تلي غانا غابورا إيه ني وات شفرو با فوت تلي غانا بمن غاندو وفنايتي نيكو شفرو با فوت تلي غانا ويتي na gwana na fuga gwana ba ya bi jaman na watimina ko galera donc ma ba fot tile gana te tile boleo tile gana siko ko yele mana ko galera ko gelera abska foti odi ni ay mo ba fo tile gana adiko wadi mana ko wayiti ko am wati mina sisa wati gelera de ku chama mi mo ko akilla kuma misga korowi aywa ko ni tile gana ko fantam bi kule abi famu me ko ni fama kule ne o manyide wayiti sabula fantan o ka kuleti bal mo la ka sabu ke desey a doni no ko setay o nga sebe mo mi ye na fulukula fanga kula o ye fama de o no kulela waso de kun waso fandan to tolu la blede ou bien de parce que fandan kan ngata anye jo fama de la ni de kun ya soro wa o ngani fama de kala kule buga o jigitege o sigadola o ye kamana gwa jugale ablandan o de kama foko fama kulele ko mai sabula jigitege barka be bonya o de kama atete ya fo domina ko be babolo mo ko kuma na we kuma ma famu ko kuma ma famu ko te masa kuma bon ko masa manga fo be babolo masa mango fo kuma itien nga masa mango fo sabula nyemgo be de ba nyejo ila sigadola amma ke chugo ise wala idese jama ba nyejo ila o ngani ere ko baby ere ye ablay parce que baby babule mina fo 600 be kasiku ni ka donia o de bisigi bobulu la o ka solale de kanga ke sababu ye ka feren dabal do tige ka mogo bo de kun kono o ni ere o fo amogo jigi amogo mo famu de ko fama kuma de fama kuma te kuma ye che fama kuma te ayo kuma ko ni korokan nga fama kuma te ablay ko fama ye comme nyamande ko fembe do nyaman ko me nyamande do ko fen shikoro o tien bega nga kungo fo ale ngale kungo ti fo mogo yo ko ya fam anye fama min fo sisa yala mogo be se ka fo sisa ko président jamana nyama ala ga hina tetela amin nga ashimi baby o ashimi kana fo sisa ko able ko second don mena ko wordo jurdo na ashimi ska no fo mogo yo na fo mbiyele o atizu fo mogo yo aji ubende ayi nga ne yego sisa ko ashimi second mena wordo diano nta ba jurde ngaga dodi iba fo do dia ibu ko fo no amse ko fo ma cham se ko fo mo cham se ko fo o koro de sisa baby siga ita fo fama ye nga fama tat se fo be mais fama fana kelin se ke besoin de o tien baby siga ke fama fana na blay ko ma kelin se ke besoin ma kelin siga benso sabula beson c'était ma kelin ya blay o le nyema o se kan so ni patron bebu se gere donc na fe sente mo ko ka jugu ka sa kelin se ifame balade no te ebita chum na nebita ti dono la ibisi ka soro nga dono la ni ma soro kana bali fon sabule kelentina afo pa fo fama ibiti sinina ko bodo fo yi neni ministre do ko me barula dono la akone ma ko la yine munu me ke we dungudu kunu ku ka be nyenebo ku dungu de ma wari musaka ko million mo kay o ko boni kasara ministre wo soro aya do soro ay o ka chane akaja ay hakle no ngo bo ni abite sisa ko ba jara ka fo do ministre wo ko malina adonu ka grine aka gri sigadola sabula idom ga bebina ka kenye i le mana bebina ka kenye itelo bebina do re binna o tulu do wallahi u nye gane bina dron ko karsan deme ala kan deme ala ka grine ala kan deme famaya man no amanago nga munu bala am do ke ala ka tafanga duma amin ya rabbi ba bi am do nyumena be juma yi sigadola décembre kalo kile fila do san kalo laban
fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamali ka sɔrɔ ko dɔw labila san kalo laban ala ka n'a kɛ an ka san laban ye amina n b'a taa l'histoire kunda ale ko di ala ka ni ɲɔgɔnna caman jira an na amin ya rabbi histoire y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sariya tigɛlaw n'o ye kiiritigɛlaw ye olu ka baara daminɛ min bɛ wele ko rentrée de cour et tribunaux awɔ ko kununko ta bilara tamasiyɛn min kɔrɔbila ye k'o de ye ka se ka sariya bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ sariya la jamana in kɔnɔ olu yɛrɛ kɛlen don ɲɔgɔn sariya ko la olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na sariya ko la u bɛ ɲɔgɔn na sariya ko la parce que olu yɛrɛ fununa baara la sariya ko de ko donc ni kɔni a kuma ka ca ko CNT yamaruya di jamana kan ka baara kɛ ni musaka min ye san 2023 san wɛrɛ ko CNT yamaruya di k'a fɔ ko baara bɛ se ka kɛ ni musaka bolola cogo ye OMVS ko organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal k'u ye jibalan dɔ n'o ye barrage hydroélectrique ye min bɛ se ka courant fana di jibalan min bɛ se ka courant di ko o dɔ dilanna ko a bɛna Kuruma Kare ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ sini ala ko a bɛ kɛ min o ma yɔrɔ fɔ a fɔlɔ la est-ce que a tɛ kɛ Mali de est-ce que Mali de tɛ ayiwa an ka taa fɛ tilegan fɛ i b'a fɔ maa ye a tun kɛ barrage hydraulique de Goyina au Mali a ka ɲi ne hakili la Goyina o de don kan kɛ Mali la o voilà a bɛ kɛ Kayi mara la Goyina de don o de don ne hakili b'a la i bɛ kan ni ninnu de y'a sigi olu y'a baara daminɛ o y'ale baara daminɛ ne hakili b'a la ok l'indépendant ye mun fɔ bi fana hakili ka di ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko musaka bolola cogo la jamana ka baara kɛcogo musaka n'o ye budget ye abulaye ko min tɛ tɛgɛ kɔnɔ o ye se fɔ wari miliyari 600 ani 96 jate o de kan ka ɲini ko de kan ka ɲini ko i b'a ye musaka min bololen don ka bila kalata ko kama o se fɔ wari miliyari 70 jate ko min bɛ tali kɛ Manchester n'o ye kiiritigɛlaw o tun y'a fɔ ka sanga ka baara bila ma ko lajɛrɛba min kɛra kunun ko k'u sen tɛna yala k'u ma taa a tiɲɛrɛ fununa y'a fɔ ten o kɔfɛ min bɛ bingani wale 2 k'o kɛra jatigɛ walekɛlaw fɛ dɔ kɛra Kayi mara la Yelemani maa 2 ne toro ko dafɛ Ablaye ko dɔ fana kɛra ka ɲɛsin diɲɛ tɔnba ka bɛn kɛlɛbolo ma n'o ye MINUSMA ye ko sigidala mɔgɔ 1 fana ni tora o la Kidali o kɔfɛ ko Mali denw bɛ baara kɛ ni lɔgɔ min ye san o san k'a bɛ se tɔni 10,2 ma an ka jamana in kɔnɔ min bɛ dɔw bɛ se ka bɔ lɔgɔ jenidala cogo min na fɛɛrɛ b'a la ka tigɛ ka ɲɛsin o kɛwalew ma Ablaye nan o fɛɛrɛ b'u bolo u bɛ gazi dɔ fara gazi kan kɔnɔ an bɛ lɔgɔ tigɛ ka gazi bɔ kɛ mobili la ka kɛ 1,400 ye fɛɛrɛ bɛ min kuma ka ca dɛ les échos wele ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko lakɔlidenw ka musakaw sɔrɔli sira kan ko senu ye baaraw sen na teliya ani ka tɛmɛsira kura dɔw sigi sen kan min b'a to carte d'identité tɛ lakɔliden minnu bolo misali olu bɛ se ka u masaw bɛ se k'u ka wari sɔrɔ u tɔgɔ la cogo min na ko fɛɛrɛw fana sigira Ablaye Ndane o kɔfɛ kɔnɔtiɲɛ dugu ni dugu kɔnɔtiɲɛ Ablaye Ndane ko nin bɛ kɛ jamana in kɔnɔ wa ko a bɛ kɛ fo ka caya jateminɛ kɛlen don a ko siratigɛ la les échos kɔnɔ yan nɔ BMS SA ni BIDC ko olu b'a la ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn dɔ sigi sen kan walasa min b'a to kɛnyɛrɛ cakɛda minnu ye kumabaw ni dɔgɔmaninw ye mankanmaniw ko olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka dɔ fara fanga kan Faransi ka baɲumankɛtɔn minnu kuma ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni jamana marabagaw ye dan sigi u ka baara la o siratigɛ kan hakilijabɔla ani sɔrɔko dɔ ma ba Sɛnɛ Jara sɛmɛntiya k'a fɔ ko farafinna ka ni mɔgɔya dɛmɛ kɛcogo yɛrɛ de kan ka ye a bolo min tɛ k'a gulo nanzaraw la o kan yɛrɛ kan ka an ka fɛɛrɛw tigɛ an yɛrɛ ye le soir de Bamako wula a sɛmɛntiya k'a fɔ ko faso bɛna baara kɛ ni musaka min ye san wɛrɛ sefa wari miliyari 2 ani miliyari 78 ni a kunkanfɛn ko CNT mɔgɔw ye yamaruya di a ko kan o kɔfɛ sa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ
maraw ka jɛkulu ni CNT ko ko dɔw bɛ sen na min b'a to u bɛ sɔn ka muru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ waati nata ninnu na o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko Faransi baɲumankɛ a yirala k'a fɔ u dagalen tɛ ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ a tun ko kɛlen Menaka mara ɲɛma ale kɔni y'a ɲini baɲumankɛ tɔnw fɛ minnu sen tɛ nin ko in na o k'u ka taa ɲɛ ni u ka baaraw ye Basedu Sila ka fɛn mara yɔrɔ min ni tasuma wulila la Bamako yan nɔ ko jamana marabagaw kun mɛnna mangasuma kɔnɔ nka ko u ye mankan dɔ bɔ Abilandan le républicain a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Conseil national de la transition CNT mɔgɔw kɔni yamaruya di k'a fɔ ko faso bɛ se ka baara kɛ ni u ka musaka boloda cogo ye yɛlɛmani ko finitigi kelen n k'a fɔ kan finitigiw ka kan ani fo ka se douaniers ka dagayɔrɔ ko bin kɛra olu kan Joliba TV News ka ɲakili ko o wulila haki mɔgɔw fɛ k'a fɔ yamaruya b'u bolo u bɛ se ka baara kɛ sisan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ yurugu-yurugu ni dunko juguya kɛlɛli la ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ni jamana ɲɛmaaw y'a sigi sen kan ko o fana hakilila dira u kan a ko dɔ maabaw fɛ Mali Tribune a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kiiritigɛlaw ka ɲɔgɔn kunbɛnba ni ɲɛnajɛ yɛrɛ fana don ko a kɛra ɲɛnajɛ de ye walima a kɛra ko tiɲɛnen yɛrɛ de ye sabula ko kiiritigɛlaw ma ye a ko kɛnɛ kan bila yen o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko misiriba kɔnɔ ko yɔrɔ dɔ baara tun b'a la ka kɛ yen nɔ a kuma cayara kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw ye sariya ta ka baaraw jɔ min bɛ tali kɛ o ko latigɛra marabagaw fɛ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko jago siratigɛ la diɲɛ bunakun kan ko Mali ka jagokɛta n'i y'a san ka jamana tɔw ma an ta tɛ tɛmɛ 100 jatela 2 ani muruburu 3 jate kan Ablaye ne jumɛn le fondement y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan walasa min b'a to don a nataw la koma texte bɛ se ka segin ka baara daminɛ cogo min na o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko Sogɛl ka bɔli kɛnɛ kan k'a fɔ ko a seginna ka na baara daminɛ ko a ko b'a la ka kɛ cogo min na ko yala ko maloya ko de don wa u b'a la ka la maloya de wa walima a yɛrɛ ka fɛɛrɛ dɔ de ye nin ye o kɔfɛ Sako Holding ni u jɛɲɔgɔnw k'olu ye siman dilanyɔrɔ dɔ sigi sen kan sefa wɛrɛ miliyari 488 ani 88 ko o de bɛna don a baara la a bɛ wele ko Ciment Sahel Mali SA o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko kiiritigɛlaw k'olu kɔni baara bila la ka bi kalo 29 tɛmɛnen Mali jamana kɔnɔ yan nɔ an ni Mali jamana ni Guinée ka jɛɲɔgɔnya ko waati dɔ sera sɔrɔko sira kan jɛɲɔgɔnya in ka sinsin kosɛbɛ Ablaye Mali d'aujourd'hui ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kulu min bɛ wele ko ALCPPE ko olu ye kalanden dɔw ka kalanko musaka ta n'a wele ko bourse kalanden 150 jate ko musaka min donna k'o dafɛ o sefa wɛrɛ miliyɔn 200 ani 50 jate a jira k'a fɔ ko Mali musakako sɛgɛsɛgɛli cakɛdaba n'o ye bureau du vérificateur général ye ko ale y'a jira k'a fɔ ko coronavirus hukumu kɔnɔna na ko CECIM la n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye ko musakaw dɔw ma taa u ta sira fɛ Yusu Bacili ni a jɛɲɔgɔn dɔw minɛna ko halisa gɔngɔ b'a la ka duru halisa u kunna ko maa wɛrɛw bɛ sɔn k'u ta sɔrɔ a ko da fɛ ni o dɔw ye ministre kɔrɔ dɔw ye PDG kɔrɔ dɔw ani fo ka taa se DG kɔrɔ dɔw cakɛdaba dɔw ɲɛmaaw ani faso ka musakako ɲɛnabɔ cakɛda dɔw ani hali baara boloda ɲɛmɔgɔ dɔw ko olu fana bɛ sɔn k'u ta sɔrɔ a ko da fɛ Ablaye Dano avocat fana b'u ni yɔrɔ sɔrɔ avocat fana b'u ni yɔrɔ sɔrɔ n dɔ ka ba ma sa dɔ ka nati ja ko a bɛ kow bɛ ten ni ko bannu kɛra sisan avocat fana b'u tɛgɛ josi a bɛ kɛ ten o kɔfɛ a sɛmɛntiyalen don k'a fɔ ko Bamakɔ misiriba baara jɔli sira kan ko siga de kɛlen don musaka min ni u b'a la ka baara in kɛ o bɔyɔrɔ la Ablaye ko siga kelen don musaka in bɔyɔrɔ la
baara min ni n'a fɔ musaka min bilara u ka bolo kan Aruna Sawadogo ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko mɔsi kɛ ale fɛ o ko sika kɛlen don wari yɛrɛ de bɔyɔrɔ la k'o de kama ko baara jɔra maliyɛn tɛ quoi mɔsi don Sawadogo kɔni o siginna k'an fɛ yan n'o tɛ est-ce que o y'an dɔ ye ayiwa o kɔni mɔsi ayiwa o kɔni ayiwa o kɔfɛ sa ko dugukolo ko ɲɛnabɔ cakɛda n'o ye domaine ye o ko olu kun kan ka musaka min fara ɲɔgɔn kan ko dɔ farala o hakɛ yɛrɛ kan ni sefa wari miliyari 4 ye sɔgɔmada ne kunnafoni teli kuma o ye ni abla ye misiriba kuma fɔ misiriba ni i b'a ye misiriba ni bi de juma ye bi ye juma ye an tun bɛ taa seli misiriba la o waati na ka taa 85 ka taa bila fo 94 la juma misiri si tɛ Bamakɔ ni misiriba tɛ juma tɛ seli yɔrɔ si Bamakɔ n'a ka kurukara bɛɛ a b'a ko fɔ ye wa a b'a ɲɛ wa tile bin wa kɛɲɛgan wa kɛnɛgan u bɛɛ bɛ na seli misiriba de la o fana sɔrɔ jama ma caya kosɛbɛ dɛ a sɔrɔ jama bɛ jama ma se ni de ma se jama cɛ o ne kama o de ma voilà donc o waati o misiriba ni juma o juma u b'a ko ka furan lɛgɛ ka tapi furan kalo saba o kalo saba tapi kura de bɛ k'a kɔnɔ i b'a dɔn mun na parce que Musa mun de tun ye ɲɛma ye juma o juma ale bɛ jigin ka na seli ka misiri b'a la juma o juma Musa bɛ na seli misiri b'a la juma o juma donc toujours misiri b'a jɛlen don a fɔrɔlen don tapi bɛ falen a buusu juma o juma a ɲɛ n'a kɔ a kɛrɛfɛ n'a kɛrɛda a dɔnda n'a bɔda juma o juma e ɲɛ bɛ jama mun bɛ se ka kori o su tun tɛ o mobile tun bɛ tɛmɛ mɔgɔ bɛ na depuis 11h i n'a da ani da min bɛ taa ɲɛrɛ la u b'o bɛɛ bari ani assemblée da u b'o bari misiri da ni assemblée kɛnɛba belebele so si tun tɛ mobile tun bɛ gare o yɔrɔ de la ni Musa ninnu ka mobile nana ani mɔgɔ mun bɛna seli mobile tun bɛ gare u b'a fɔ Bagdaji kɛnɛba kɛnɛ belebeleba de tun don u y'o kɛnɛ bɛɛ jɔ sisan k'a kɛ nɛgɛ ye parking ye sinon fɔlɔfɔlɔ o kɛnɛba de kun a tɔgɔ yɛrɛ Bagdaji kɛnɛba u b'a fɔ kɛnɛba donc ni seli kɛra ka ban e m'a ye sisan ko ɲɛma bɛ taa nɔnɔ a y'a sɔrɔ ala kɛ ne balakɛlɛ de an y'o sɔrɔ ale de alimamiba ye ni seli kɛra a bɛ Musa fɔ ni mun b'a fɛ a b'a fɔ Musa ye ŋɛɲɛ maa tɛ dɔw cɛ kuma banna a kun tɛ taa Musa fɛ a tɛ ciden ta n'u silamɛ b'u taa fɔ a ye silamɛ b'u ka ci fɔ a ye ni Musa nana n'u selila ka ban n'u ye Fatiha ta dɔrɔn ŋɛɲɛ a b'a fɔ Musa ye kuma bɛ ban mun fana bɛ Musa fɛ Musa b'o fɔ a b'a la kuma ban kuma t'o la a tun bɛ kɛ o cogo de la nka sisan kow cayara tabaw ni dogodogoninw ni fɛn caman bɛ kɛ sisan taw la kuma ka ca et puis o waati fana silamɛ kulu kelen de bɛ Mali la AMIP Association malienne pour le progrès de l'islam l'unité de l'islam i ye bolo minɛ o i ye sen minɛ o i t'i bolo minɛ o e ye yɔrɔ minɛ aw bɛɛ b'o kulu kelen na n'i ye silamɛ a banna n'i ye silamɛ o kulu kelen don maintenant i b'i bolo min i t'i bolo t'u kungo sira ye i ka kɛ silamɛ dɔrɔn i ka seli mais depuis kulu cayara mankan wulila kanbɛ ni kulu fana cayara mankan wuli o diyagoya de y'a bila bon an b'o waati de sisan ala ka hakili ɲuman d'an ma amina kanbɛ ala ka dɔ wɛrɛ yira amin. Le flash